Muhammadu khairul wara man jana mubashira shauki lil khairil bashari al-asimi iliatohari al-mustafa min mundore atoairil mundoare yazdadu shauki kulama ayandura kubaniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام alkaba cetigi mandenw, an bɛ taga ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ka bɔ shetani tɔɔrɔ ma. A silamɛ diinɛ walada sanuma min daminɛ ni filan fɛ, an ma zizi la ni setigi masa tɔgɔ barika ye. Alakaba cɛtigi y'a kɔnɔna jɛya an ye ko setigi masa ko k'a fɔ an ye ko mumin hakili ma ka baara o baara n'a y'i sinsin a la ni bisimilahi rahmani rahimi ye, ko Ala bɛ barika don o baara la. O kɔrɔ ye n'a y'i sɛmɛ a ka jɔnya fanga na ka ɲinɛ setigi masa n'a ka bonya kɔ, baara o baara daminɛ na, o baara kɔ bɛ tigɛ, Ala satala bɛ bɔ o baara la k'a n'a ka baara to ɲɔgɔn na. O la, an b'a ɲini setigi masa fɛ, se dakɛnɛ bɛ Ala min ye, Ala ka fara an ka nin baara in na. N'an bɔra o la, an bɛ dugawu kɛ an ka sababu ɲuman ye. Asalamu alakiraba ɲɛna ma, a bɛ wajibiya an ka an ka alakiraba ka juru ɲuman sara an seko damajira la. An bɛ dugawu kɛ alakiraba ye. N'an ye dugawu k'a yɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ, an bɛ dugawu kɛ a ka tamasiyɛn faraw ye, a ka sɔgɔmada ni ŋana minnu ka sɔgɔmada bɛnna n'u lemani ɲana la k'a dɛmɛ n'u ni n'u ka nafolo ye fo saya yan'u fara. A taalen kɔ, u ma janfa a ka diinɛ na. Olu de bɛ wele ko asahabatu radwanullahi alayhim. N'an ye dugawu kɛ alakiraba jɛɲɔgɔn sanumaw ye, dugawu kɛlen kɔ alakiraba yɛrɛ ye, an bɛ dugawu kɛ Ala ka kira bɔnna sanumaw ye, ka se ka dugawu kɛ alisilamɛ forobajamakulu tɔ bɛɛ ye, ka ɲini setigi masa fɛ, se dakɛnɛ bɛ Ala min ye, Ala ka kisi nɛɛma caman kɛ a n'an ka kira kan. N'an bɔra o la, an bɛ foli kɛrɛkɛrɛ a silama forobajamakulu tɔgɔ la. Alakiraba sallallahu alaihi wasallam ka sunna don ko muhulumandenw k'u hakili to nin foli ka sanuman na u ni ɲɔgɔn cɛ ka taa se dugumakolo de bɛ melekeli ma. N'an bɔra o la, ayyuhal ikhwa, balima alisilamɛw, attaqullaha fima amar, ay to an ka janga sira Allahu subhanahu wa ta'ala ɲa ka yamaruya ko la, wantahu amma anhu naha wa zajar. Allah subhanahu wa ta'ala ko an ka min to asilama, ay to an k'o dabila. Ala y'an yamaruya ni fɛn minnu ye ɲɛnamaya kɔnɔ, a to an k'an seko kɛ o kɛli la. A ko an ka min dabila, a to an k'an seko kɛ o dabilali la. N y'a fɔ a ye, n bɛ segin a kan, diɲɛ ani lahara kɔnɔja bɛ sɔrɔ ne nin ye. Ni maa min mako bɛ bonya na diɲɛ ani lahara, bɛ sɔrɔ ne nin de ye. Yarabi, Allahu subhanahu wa ta'ala ka barika don an'an gɔw la. Taqwa huwa alqiyamu bil awamiri. Asilamu min sabatira ka bɔ ulama urasihunaw yɔrɔ Ala ɲɛsiranɲɛ kun ka kuma na, o de ye k'a fɔ muhunumanden ye fɛn bɛ wele ko Ala ɲɛsiranɲɛ. A kɔrɔ de ye k'i cɛsiri ka wuli k'i jɔ ni Allahu subhanahu wa ta'ala ka yamaru ye, k'i seko bɛɛ kɛ a la. Wali sɛnɛbu ani nawahi, Ala sɔtala y'i ladi ka bɔ fɛn minnu fana ma, k'i seko bɛɛ lajɛlen kɛ i yɔrɔ jɛni na olu la. Nin de bɛ wele ko Ala ɲɛsiranɲɛ dɔnni sabatilen tigiw ye min sabati. Asalamu ne nin faamu na min hamma kana hatman laziman ala nasi. O yɔrɔ la, a bɛ diyagoya muhunumanden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan an yata'allamu shari'at al-islamiyya, u ka alakiraba sallallahu alaihi wasallam ka nin sariya jɛlen in, u ka kalan ka sidɔn la yura'u ala hududillahi ta'ala, jango ka se ka Allahu subhanahu wa ta'ala ka dan kɔlɔsi. Asilamu ɲini fɔ a ye ka caya, n bɛ se k'a kan ni maa o maa nana ni dun ka dɛbɛ da ni dugubakolo in ka yan ka teliya fo ka teliya Ala ko ɲɛɲinini ma, n'o kɛra k'i to diɲɛ ko o ko la, i jija i ni saya mɛlɛkɛ kana ɲɔgɔn ye. Ni saya mɛlɛkɛ ye ɲɔgɔn ye, ee, i b'a dɔn ko Maa min jafa i yɛrɛ, i yɛrɛ jafa. O jamakulu de kulokan ye alikiyama jɔdon kɛnɛ kan. O bɛ, ayiwa, u yɛrɛ kun jalaki, ayiwa, Alahu subhanahu wa taala ka yamaru ɲɛfɛ ko halaka anni sultaniya ma aghna anni maliya. E ne ka diɲɛ setigiya, n ka diɲɛ sengolaya, a ye n ka maaya ban. N panna Ala ko kunna ka diɲɛ musaka min fara ɲɔgɔn kan. Ma aghna anni maliya, a nafolo ma diɲɛ foyi ta ka bɔ n kan. O tuma an bɛ Ala sɔtala deli, Ala kana nimisa kiyama. Ni nimisara kiyama, n balimakɛ, n balimamuso, o y'a tiɲɛ ne ye. Ya rabbi, Ala kana nimisa kiyama. O la an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye yan. Alisilamɛw, a ye to an ka segin an ko an ka taa Ala ka diinɛ ɲɛɲini k'a kalan. N y'a fɔ a ye, n bɛ segin ka kuranɛ bɛɛ durusi, o ye garisɛgɛ ye. Ka sariya kitabu bɛɛ lajɛlen kalan, o ye garisɛgɛ ye. Ala sɔtala bɛ se k'o di jɔn ma. Nka min ɲininen don i fɛ, o de ye kadirul wajibi ye. Ala sɔtala bɛ bato cogo di? Ala ka hakɛ minnu dulonnen don i la, olu o hakɛw bɛ dɔn, ayiwa, cogo min, ani o hakɛw bɛ latile Ala sɔtala ka yamaru hukumu kɔnɔ cogo min na, o sidɔn ye cɛ ni muso kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma wajibi ye. لذلك قال الشارع الحكيم محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم, o de la alakiraba tiɲɛtigi ko طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Hadamadenw bɛ n kɔnɔ jɛya ye fɛn bɛ wele ko dɔnni, a ɲinini ye jakuya bilen ye silamɛ cɛman ana musoman kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. A alisilamɛw, kabako don. مع كل هذه الأدلة القاطعة والبراهين الساطعة في طلب العلم, nin dalu jɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ dɔnni ɲini kibaru la, بأنه الإمام والأسبق على كل شيء, dalilu minnu bɛɛ lajɛlen y'a sabati k'a fɔ ko dɔnni de ye ɲɛmaa ye, wa dɔnni de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye, أصبح الناس لا يشتغلون بالعلم. O bɛɛ de kɔfɛ, an ka jamana laban maaninfinw de labanna u sokolan tɛ ni, ayiwa, dɔnni ɲini ye, u sokolan tɛ ni alisilamɛya sariya ɲɛɲinini ye, u sokolan tɛ ni Alahu subhanahu wa taala batoli ɲɛɲini ye. U ye kuranɛ kɛ kɔfɛ ko ye, u ye diɲɛ sɔrɔ cogo dɔnniw de kɛ ɲɛkun ye. ولا يبالون بالعلم وأهله, u mako foyi tɛ dɔnni ni a tigiw la bilen. وانهمكوا كلا إلى الثروة, sisan kɔni u bɛɛ lajɛlen hawujara ka kɛ diɲɛ fɛntigiya, diɲɛ kotigiya, o ɲɛ sɔrɔ cogo de kan. وأصبح, ayiwa, لسان حالهم وقولهم, f'u ka lahalaya dalanɛ b'a f'i ye, a kelen kelenna bɛɛ kumakan de ye, a cɛ n'a muso, a denmisɛn n'a maakɔrɔ, ko من لا مال عنده فليس بشيء. Ni wari tɛ maa min fɛ bi, k'i tɛ maa ye. والعياذ بالله. An bɛ Ala sɔrɔ deli, Ala k'an kisi k'an danga nin kuma in masiba ma, barisabu alakiraba kun tɛ waritigi ye. Ala ka hakili ɲuman di an ma. Ala ko k'a ka alaya kama. يلي الإعلام أننا بإذن الله سبحانه وتعالى. Asalamu ne nin kuma ɲɛbila kuma tɛmɛna, n b'a fɛ a k'a dɔn, Ala sɔrɔ ka diɲɛ a n'a ka se kɔnɔna na, جلسنا فوق المنبر الفقه المالكي, an zekera منبر الفقه المالكي sanfɛ, في المرة 163, sigi 163nan na. An bɛ Ala sɔrɔ deli, Ala sɔnna cogo min na ni sigi n'a daminɛna hɛrɛ la, an bɛ Ala deli, Ala ka fara an kan fo a ka dacɛ kayira la. والدرس حتى الآن على التصوف الحقيقي الخالص. Hali bi waladaw jɔmɛ sufiya tiɲɛ de ka. الحمد لله رب العالمين الذي لا يتم الإسلام إلا به. Sufiya tiɲɛ min ni hakika sidɔnba bɛɛ lajɛlen y'a sabati k'a fɔ ko silamɛya tɛ se ka dafa fiyewu n'o tɛ. وهو الذي عبر عنه الشارع الحكيم محمد صلى الله عليه وسلم. Alkaraba y'o de jɛya an ye, ayiwa, في جواب سؤال الصحابة رضوان الله عليهم, a ka sahabaw ka ɲininkali jaabi la. Sahabaw ye alakiraba ɲininka ko Ala ka kira, e yɛrɛ cikun ye mun ye ka na dugumakolo sanfɛ? Alakiraba y'u jaabi, a ko بعثت, ne Muhamadu cira dabama fɛ, لأتمم مكارم الأخلاق, ka na jogobaw ka jogobaya dafa. O kuma y'a dɔn ko silamɛya sigimɛ jogo ko kan. O kɔfɛ, i y'a sidɔn k'a fɔ ko sufiya ye nikun kɛlɛli de ye f'i jogo ka kɛ Ala n'a kira ta ye. Nin de ye tasawufu ye. Kuma silamɛya tɛ se ka dafa fiyewu n'a tɛ. Ala ka sasama ka kuma kɔrɔ ye o de ye. Ala k'an bɛn sababa ma. Asalamaw, ولما تبين لكم في الدروس السابقة, ne ye n jigi tiɲɛ ye aw la k'a fɔ ko walada tɛmɛnenw na, a bangena lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye, على ألسنة العلماء الراسخين, dɔnni sabatilen tigiw dalanɛ ka kunta y'a fɔ o bɔra a la, dɔnni sabatilenw ye min sabati. Lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye a sabati anna tasawufa huwa al-iqtida'u bi akhlaq nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Bɛɛ dara a la ko diɲɛ dɔnnibaaw a fɔlɔma n'a labanma kumakan de ye ko sufiya de ye Alakira sallallahu alaihi wasallam jogo sanuma ladekeli ye, wa akhlaq ashabihi tayyiba, an Alakira jɛɲɔgɔn sanumanw jogo sanumanw ladekeli ye. Wa huwa aynu tamassuki bi sunnati muhammadiyya nayyira. Wa haqiqa la, o de ye Alakira sasama ka sunna yɛrɛ minɛ ni jati ye. O tuma sufima, sufi min ka sufiya sigi mɛ dɔnni kan, a sigi mɛ dɔnni baara kan, n'an ko sufiya hakika, an kan bɛ olu de ma. N da sidɔn ko tɛ, yɛrɛ sagokɛlaw tɛ. An mago bɛ sufiya minnu y'a sigi a tiɲɛ kan. Maliku bun Anasi ko sufiya tɛ se ka kɛ ni kalan tɛ. Minnu y'a sigi o kan, o sufi ŋanaw, alhamdulilahi rabbil alamina, olu ka baara de ye Alakiraba sallallahu alaihi wasallam ka sunna minɛ ni jati ye. N'i bɛ sunnama ɲini diɲɛ dugumakolo kɔ kan, olu de ye sunnatigiw ye, alhamdulilahi rabbil alamina. U sen jɔ bɛ kalan kan, o ye Alakira ka sunna ye. Wa u sen jɔ bɛ u ka kalanfɛn baarali kan, o ye Alakiraba ka sunna ye. U ka ɲɛnamaya bɛ kɛ k'u yɛrɛ k'u ni kɛlɛ, k'u ni dungɔ kɛlɛ, jango ka kɛ Ala subhanahu wa ta'ala ka jɔn ɲumanw ye. Nin de ye Alakiraba cikun ye. Ala ka faamucogo ɲuman di an balima asalama bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulilahi rabbil alamina. Waladaw bɛna boli nin de kan tuma min na, ni n y'a ye n ko sisan kɔni sufiya ye min ye, mɔgɔw y'a faamu. Khotto fɛlɛ maqasadi, sisan kɔni an donna an ka laɲini na. Wa huwa kitabu rajul salihi farid al asri wal kibrit al ahmar. O de Ala subhanahu wa ta'ala ka ŋana ka kitabu lakali ye alisilamɛw ye, kitabu min, ayiwa, Ala ka ŋana min n'a bɛ wele ko Ashekh Ahmad Bamba rahimahullah. Fulakɛ Senegalikaw ka ŋana Sheikh Ahmad Bamba, a sara bɛ Allah subhanahu wa ta'ala kan. A ka gafe bɛ wele ko Masalikul Jinani fi jam'i ma farraqahu daimani fi ilmi tasawufi. Ko ayiwa, kitabu to a ye ko Masalikul Jinani, Sheikh Daimani ye min laseli sɛbɛ ka kɛ nasira ye, Ali Ahmad Bamba ye biki ta k'o de fara ɲɔgɔn kan ka kɛ dɔnkili ɲuman ye sufiya dɔnni na ka di musulmanden ma. Insha Allahu ta'ala, betu 1000 a n'a kunkanfɛn don. Ni Allahu ta'ala sɔnna ko Ala ye sini kɛnɛyaw di, a bɛ taa dacɛ waati min na, n balimakɛ, n balimamuso, a b'a sɔrɔ i minnɔgɔ bɔra sufiya ko la. A bɛ taa dacɛ waati min na, mɔnɛ min bɛ maa ɲumanw na bi ko sufiya ko koɲuman, Ala sɔtala ka ŋanaw ka taa sira, silamɛya yɛrɛ hakika, ko a kɛra tɛgɛrɛ tulonda ye, a kɛra tulonkɛ ye, a kɛra ko yɛlɛma bɛɛ ɲini ka yɛlɛma ka k'a sina ye. An bɛ hakɛto ɲini ni kuma gɛlɛyara. Insha Allahu ta'ala, gafe bɛ taa datugu waati min na, Ala ka ŋanaw dɔnnibaa minnu ni mɔnɛ ni dusukasi bɛ ɲɔgɔn na, a b'a sɔrɔ mɔnɛ bɔr'u la. Kalanden minnu fana b'a fɛ ka sira ɲuman sɔrɔ, ne hami tɛ foyi wɛrɛ la, ne hami tɛ jamana, hami tɛ to a la, ne b'a fɛ ka Ala de sɔrɔ, n b'a fɛ ka sufiya ɲuman sɔrɔ, a b'a sɔrɔ olu minnu mako bɛ o la, a b'a sɔrɔ olu fana y'u ka ɲinifɛn sɔrɔ, insha Allahu ta'ala. An jigi fana bɛ ɲɛ. Baara bɛ dacɛ waati min na, a b'a sɔrɔ anw fana y'an ka sara sɔrɔ Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ. O tuma sisan, an bɛ Ala deli, baara in a kɛcogo ɲuman, Ala k'o nɔgɔya an ma. Asalamu, an jigi cɛ ka ɲi aw la. Ni maaba bɛ dugumakolo kɔ la anw fɛ, aw de ye Ala ka maabaw ye. O tuma silamɛ cɛman n'a musoman, y'an sama dugawu la nin baara in na. Liyakuna al'amalu ibtigha'an liwajhi llahi azza wa jal. Baara min n'an donnen filɛ a la, ka kɛ Ala ɲɛda ɲinini dama kama, diɲɛ foyi kan, diɲɛ foyi wɛrɛ kana ɲaami an na. Silamɛw, aw de bɛ se o la. A ye dugawu kɛ an ye, insha Allahu ta'ala. An jigi ka ɲi a ka dugawu la. Al-mu'allif rahimahullahu ta'ala yaqul, Ala ka ŋana fulakɛ sara bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ka, jazahullahu wa nawwara darihahu, amin. An bɛ Ala deli, Ala ka n'a sara kayira la, wa Ala ka a kaburu nɔrɔ. A ko sisan kɔni, nin ye farafinbigi taamatɔ ye, nka a bɛ se larabukan ɲuman na. Walahi, farafinbigi don, fulaw ka bigi don, nka a bɛ min fɔ, larabuden dɔw bɛ yen minnu larabuden 1000 ni kɔ tɛ se k'a sɛbɛn. Alhamdulilahi rabbil alamin. An b'an disi gosi ni nin ŋana ninnu ye. An bɛ taa lahara k'an don ninnu nɔfɛ. Ala k'an bɛ sababa ma. A ko suma salatu ma'a salamin yatba'u ala alladhi fina gadan yushaffi'u. Ay sɔli ka Alakira ba ka kitabu daminɛ na, sɔli kɛlen ko Ala ka kira kan, a ko a ka mɛn Muhamadu min ma, a ko Muhammad Muhammad al-kashif anna al-ghumma wa alihi wa sahbihi wal umma. Wallahi, a bɛ se arabukan na kojugu. A ko a ka mɛn Muhamadu min ma, a ko huwa al-kashifu anna al-ghumma. A ko Muhamadu de bɛna jɔrɔ ta ka bɔ anw da la alikiyama jɔ dɔ kɛnɛ kan, don min ni kiraw ni nabi ɲumanw kamana gannen don. O tuma n'i ye nin fɔ an ka jamana laban madrasadenw kɛrɛfɛ ko Alakiraba Muhamadu ko huwa kashifu al-ghumma, u b'a fɔ ko ee, ashrakta billahi, k'i ye fila fara Ala kan. An bɛ dugawu kɛ sa, Ala k'a dɔw jira an bɛɛ lajɛlen la. N'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ala sutala ka mizani ɲɛfɛ, madrasa den o, i b'a dɔn ko tiɲɛna a don shafaatul kubra bɛ alakiraba bolo, a bɛ gɛlɛya wuli ka bɔ i kan. I ka hɛrɛ bɛɛ ye o don i ka y'o jama na. Ya Rabbi, Ala k'an y'o jama na. Ala ko k'a ka alaya kama, a ko n'a ye sɔli kɛ alakiraba kan, ko a bɛ sɔli kɛ Ala ka kira somɔgɔw kan, wa sahbihi, a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw, wal umma, ko a bɛ se ka dugawu kɛ muhammaden tɔ bɛɛ ye. Cɛkɔrɔba sara bɛ Ala kan, ka kuma cogo ka ɲi kojugu, a bɛ kuma dɔnnibaaw kuma cogo la. N'a bɛ fɛn fɔ, a b'a fara ɲɔgɔn kan, a tɛ taa ka caman don. Ala k'an sara kayira la. A ko ma haza man yukabidu shaitana wa nafsahu ma al hawa al jinana. A ko a b'a ɲini Ala fɛ, Ala subhanahu wa ta'ala ka hɛrɛ kɛ, ayiwa ayiwa ayiwa, sɔli kɛ alakiraba kan, k'o sɔli kɛ ka to sen na. Madama alisilamɛ ɲuman, alisilamɛ ɲumanw bɛ ka sɛtana kɛlɛ, madama alisilamɛ ɲumanw bɛ ka u nikun kɛlɛ, madama alisilamɛ ɲumanw bɛ ka ayiwa nidungɔ kɛlɛ, ayiwa maa minnu ye o baara kɛ, maa minnu bɛ o sira jɛlen kan, ko sɔli kɛli ka to alakiraba kan fo ka taa ayiwa olu kɛ k'u ka ɲinifɛn sɔrɔ, n'o bɛ wele ko alijinɛ na alijinɛ. Ee, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ala sɔtala ye ninnu zɔn ayiwa dɔnni ɲuman na, n'u kumana o bɛ fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dakuruɲɛ damadɔ. Wa kana bayitu na ayiwa bara'atul matla'i b'a la, balagatigiw b'a fɔ n'i bɛna don kuma na, i mago bɛ min na, i tɛmɛ dɔ k'o fɔ mɔgɔw ye. Ayiwa ayiwa, i ka kuma donda la, nin ye a kɛlen ye k'o de jɛya n ye. Kuma kɔrɔ b'a jira n na ko sufiya ye nikun kɛlɛli de ye, k'i ni sama ka bɔ sɛtanɛ bolo. N'o kɛra, i bɛ alijinɛ sɔrɔ. Wa n'a la man yutahhiru jinana. A ko hali bi a bɛ sɔli kɛ alakiraba kan, ka dugawu kɛ, ko a b'a ɲini Ala fɛ, o dugawu in o jaabi ka to sen na. Ayiwa, madama mɔgɔw bɛ yen, maa minnu bɛ k'u dusukun sanuya, minal uyubi, ka bɔ ayiwa lebuw la, madama o mɔgɔw, madama olu b'u ka ɲinifɛn sɔrɔ a nura waradwana, madama olu ka ɲinifɛn ye ayiwa Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ nɔrɔ de ye, ani Allahu subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ de ye, madama olu bɛ k'o sɔrɔ Ala fɛ, ko sɔli in jaabi ka to alakiraba kan. Ala k'an na sara kayira la. A ko wa dama man lam yaltafit lil khalqi yahul wusula lil ilahi al haqqi. A ko maa minnu man'u kɔ don Ala ka jɔnw ma, k'u ɲɛsin Ala dama ma, ka maaninfinw bɔ u hakili la, ka ɲinɛ mɔgɔw kɔ, k'u kɔ don mɔgɔw ma, k'u ɲɛsin Ala ma, o jamakulu olu bɛ se Allahu subhanahu wa ta'ala ma. Madama o jamakulu tɔ bɛ yen, ko sɔli in baraji ka to alakiraba kan, sɔli in nɛɛma ka to Ala ka kira ni a somɔgɔw ani muhammaden bɛɛ lajɛlen kan. Komi n'a tilala sɔlikɛ la ne ni zɔlikan duman ninnu ye, a donna kitabu laɲini na. A ko wa ba'du fa tawhidu lil qismaini munqasimun fasara tawhidaini. A bɛ ka Cheikh Muhamadu Yadali ka khatima de nazumu ɲɔ f'i ye kuma daminɛ na. Cheikh Muhamadu Yadali ko, a ko Ala kelebandiya dɔnni, ko a tilamɛ tilayɔrɔma fila. Ayiwa, ko o tawhidu fila, a ko a bɛna ayiwa o de ɲɛf'i ye. O ye kitabutigi ka kuma daminɛ ye, a y'a ton ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kuma ɲuman ye. A ko fa awwalun takallumun wa thani ta'arrufun la tunkiran bayani. A ko tawhidu fɔlɔ fɔlɔ, tawhidu tilayɔrɔma fɔlɔ, Ala keleban dɔnni, Ala kelebandiya dɔnni a sigiyɔrɔma fɔlɔ, ko takallumu, k'o de ye kuma ye, ala sifatillahi subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala mankutuw kan, wa azhari sanati, an Allah subhanahu wa ta'ala ka baara nɔw kan, fo ka jɔnw ɲɛsin Allah subhanahu wa ta'ala ma, fo ka Allah subhanahu wa ta'ala ye n'o dusukun ɲɛ ye. Ŋana minnu ye sɛbɛnni kɛ o kan, olu ka sɛbɛnni ninnu de bɛ wele ko tawhidu tilayɔrɔma fɔlɔ fɔlɔ. Wa thani ta'arrufun latunkiran bayani. A ko tilayɔrɔma filanan de ye Ala subhanahu wa ta'ala dɔnni ye. N'a fɔra i ye kɔni, i b'a dɔn kɔni ko ko dɔ tora sisan kɔni, a fɔra i ye mun dɔra, i k'a dɔn. N'i y'a dɔn sa, i ka i yɛrɛ di a ma. A ko i ka kɛ cogo min na i ka ɲɛnamaya la, i ka kɛ ten. Nka da magalen ilmul irfani na, a y'a dɔn ko sɔsɔlibaw bɛ yen minnu ka ɲɛnafilɛli danbɛ dɔnni kɛnɛmana dama na, u ɲɛ tɛ sokɔnɔna na, minnu b'o sɔsɔ Ala ka ŋana tɛmɛntɔ la, a ye kangari da olu ye. A ko latunkiran bayani, ne ni Ahmadu Bamba ye ni ɲɔgɔn na f'i ye, kana i jɔ ne ɲɛ dɛ, kana ne sɔsɔ, n bɛna kisɛ k'i tɛgɛ. Ala ka hakili ɲuman di an ma. Fulakɛ sara bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala kan. A ko wa dhaka lil ulumi yunsabu, lil ulumi yunsabu kama ila al khususi dha qad intama. A ko a ye tawhidu tilayɔrɔma fɔlɔfɔlɔ min fɔ, a ko wa dhaka lil umumi yunsabu, a ko o de ye tawhidu la amu ye, muhammaden foroba jama bɛɛ lajɛlen jɛm'o la, bɛɛ b'o kala kitabuw kɔnɔ ka Ala dɔn n'o ye. A ko kama kana ila al khususi dha qad intama. A ko nka fɛn bɛ wele ko ilimul irfani, aa, ko cɛw bɛ ɲɔgɔn da o la. Maa tɛ se o ma n'i ma su jɔ, maa tɛ se o ma n'i ma tile jɔ, maa tɛ se o ma n'i ma s'i yɛrɛ kun ni na, n'i ma mɔɔw to yen ka Ala ta. O tuma n'i sera o ma waati min na, e ɲɛnafilɛli ni mɔɔ ɲɛnafilɛli tɛ kɛ kelen ye. E bɛ fɛn min ye i sigilen, mɔɔw jɔlen ɲɛ t'o la. Ee, an bɛ Ala deli, Ala sɔtala k'an se o jɔyɔrɔ la yan'an sa don cɛ. A k'o ye ilmul khasu de ye, o ye dɔnni kɛrɛnkɛrɛnlen ye. O jagoya ye o kɛrɛnkɛrɛnlenya. N'i ye nin fɔ maa min ye, a bɛ fiya, a b'a fɔ k'a bɛ girinya a tigi hakili ma. O tɛ yɔrɔ jan ye. O n ko kuranɛ bɛ feere, ayiwa ayiwa ayiwa, librairie la. Ɔ, sisan kɔni, o kuranɛ sɛbɛnni, i y'a dɔn ko kɔni ko kɛnɛ o kɛra forobako ye, nka k'a kala k'a si dɔn. Ɔ, a ye min fɔ k'o ye ni ɲɛ ye ka se k'o baara komi Ala n'a kira y'a fɔ cogo min na, i y'a dɔn k'o kɛba tɛ jamakulu ye. O tuma o kɛrɛnkɛrɛnlen don n'a kɛbaw ye. Kuma in bannen don fo ni maa min b'a fɛ k'i tugu. Ala k'a kelen ɲuman di an ma. A ko wa sahibul umumi ma taqaddama kalamuna fihi kitaban nazima. A ko tawhidul amu, a ko ale Ahmadu Bamba ye sɛbɛnni kɛ o la. A ko a ye, ayiwa, kitabu sɛbɛnnen dɔ, dɔnnibaabaw ka kitabu sɛbɛnnen kɔrɔ dɔ, a ko a y'o nazumu tawhidul amu na bɛɛ lajɛlen foroba tawhidu, k'a ye sɛbɛnni k'o la. Nin ye maa ka jaabi ye minnu b'a fɔ ko alimami Maliki ka kalandenw ko tawhidu tɛ anw ka diinɛ na. Ahmadu Bamba ko k'ale ye sɛbɛnni k'o la. A ko wa huwa allazi nasarahu Sanusi sibti rasuli rabbina alqudusi. A ko n'ale ko tawhidul amu, k'a ye sɛbɛnni kɛ o la, k'a ye kitabu nazumu o la, k'o kitabu ye Imamu Sanusi ka nasara de ye. Cheikh Imamu Sanusi, don nataw la, waati taara kaban, an bɛna fɛn fitinin f'i ye a yɛrɛ ka ɲɛnamaya la. O ye tawhidi kitabu min la ka kɛ nasara ye, ko ale ye biki ta k'o fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ dɔnkili ɲuman ye k'a di kalandenw ma, silamɛw ma, jango a durusili ka nɔgɔya. A ko sala wa sallama ilahu wa radi alihi anhu adda kulli aradi. A ko a bɛ Ala deli, Ala ka nɛɛma caman kɛ Imamu Sanusi kan. A ko amma alladhi hawal khususa fa huwa ma na'ti bihi aidan huna muntazima. A ko sisan kɔni, tawhidul khasu, n'o ye sufuw ka Ala dɔn ye, ko ale b'a fɛ ka nin kitabu Masalikul Jinani sɛbɛnna o de la. O de bɛna dayɛlɛ i ye sisan, Ala ka ŋanaw kumanen kɔfɛ, ko ale Ahmadu Bamba fana bɛna a ka dɔɔni fara a kan. Ala k'a n'a sara kayira la. Yan'a ka don a ka laɲini na, ko wajadtuhu qad sannafa al ahbaru fihi dafatira laha asraru. A ko ka kɔn ne Ahmadu Bamba tile ɲɛ, a ko ne y'a sɔrɔ ŋanaw ye sɛbɛnni kɛ sufiya la, u ye gafe caman sɛbɛn. A ko dɔnnibaa caman ye kitabu walafi sufiya la, sufiya ɲɛda tɛ datugu ka minnu balonen to. A ko ka sheikhina al-mujaddid al-Ghazali wa ibn Ata'illahi dhil ma'ali. Wallahi, a sara bɛ Ala kan. A ko ka kɔn ale tile ɲɛ, a ko Sheikh Abu Hamid al-Ghazali, a ko ye kitabu sɛbɛn sufiya la. Sheikh Abu Hamid al-Ghazali min hamina ko ale tile ni dɔnni daɲɛ tile bɛnna, fo a ye gafe dilan k'a tɔgɔ da ko Ihyawul Ulumi, ka Alakira sasama ka dɔnni, a ka sariya dɔnni k'a la ɲɛnamaya ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la. A ko wabuna ata illahi zalima ali. A ko Ibn Ata illahi fana, ko ye fana ye sɛbɛnni ɲuman kɛ, ayiwa, sufiya la. Kɔrɔfɔ laban, a ko wa sheikhina al-Kunti dhil anwari ghawth al-wara qutb ar-rahal al-mukhtari. A ko Ala ka ŋana fana, a Sheikh Mukhtar al-Kabir al-Kunti, kunanakaw bɛɛ lajɛlen mɔkɛ, kunanakaw ka ŋana. Don nataw la, insha Allahu ta'ala, an bɛna jɔ ninnu kelen kelen na ka ŋanaw taamacogo k'a jira mɔɔw la. U ye dɔɔni min kɛ alisilamɛya sariya baarali la, u y'u buru alakiraba ka baji la, u ni jɛgɛ minnu bɔra. An bɛna fɛn fitinin fɔ a kelen kelen na ka ɲɛnamaya la. A ko ko Mukhtar Kunta fana ye gafe ɲuman sɛbɛn sufiya la. A ko gawsele wara qutb rahal makhtari. A ko Mukhtar Kunta ko ale bɛ se ka fɛn fɛn fɔ a la, ko a tɔ de ye ko Mukhtar, ko ɲɔgɔn don, ko mɔ ko man di a la. Nin ye bita ye, an bɛ bi su in na ta kunkuru yan. Ni Alahu taala sɔnna a ma, ni Ala ye sigi wɛrɛ nɔgɔya ma sufiya kunkan, an famana, ayiwa, Sharul Hakimu ka sira ma, an famana Maliku bun Anasi ka fiqhu ma, an bɛna segin olu ma dɔɔni. Nka Ala ye sigi wɛrɛ nɔgɔya ni ŋana ninnu, insha Allahu ta'ala, utikum nubza min hayatihim, n bɛna fɛn fitinin d'a ma u kelen kelen na ka ɲɛnamaya la. A bɛna dɔn ko ja cɛw tɛmɛna. O tuma jiri min turulen don, a ye to an ka ji kɛ jiri kan, a banna, barika ninnu bɛ to a cogo la. Barakallahu li wa lakum fil qur'an al azim wa fi hadith nabiyyihi al karim, innahu huwa as-sami'u al alim. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muhammadu khairul wara. من جاءنا مبشرا شوقي للخير البشر الياسمي الأطهار المصطفى من مندور أطائر المنطار يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما.